À Bamako, le style s'est construit avec précision et le temps se respecte chez les meilleurs. Bienvenue chez nous à Touré Création TC, votre atelier de couture sur mesure prêt à porter. Coupe simple, coupe corsaire, broderie fine, basin et tissus de haute qualité sélectionnés, finition soignée, allure maîtrisée. Chaque modèle est conçu pour valoriser votre image avec rigueur et élégance. À Touré Création TC, notre signature, des délais courts et des rendez-vous respectés. Parce qu'un engagement tenu fait toute la différence. Touré Création TC accompagne aussi les créateurs qui conçoivent leurs modèles ici au Mali et les font rayonner à l'international. Retrouvez-nous au quartier Bakodji Koroni Golf Bamako, dans la rue du supermarché Maxi Solde, non loin de l'ancien consulat du Gabon. Pour vos commandes et rendez-vous, contactez-nous au 95 27 43 43 ou les 77 77 60 25. Touré Création TC, la précision du zeste, la promesse tenue. Votre style cousu avec exigence. Ma, sudah masih. Awak. Sudah aku itu beli kali sensi kami nak ufar yang orang susiram. Awak. Ini nak film jauh jalannya deh. Dia kelucu yeram. Dia cem ni kan. Nala sola. Korom sufana deh tu ya kelucu ala aku nak sinyo aku macam kusi dia. Na ubena dulu cek garis ke bifuni apa heresor. Nala sola. Inshallah. Ni lamu tu gumna. Betul tinto. Abejanya deh. Jigi wan biga. Kana tigana nanti jigi waru fiu. Okay, abejanya. Si furute klegilin ko ye sine afene manoko. Alne e masali manasiri ma amu ito kole katem. Igi chela jadoro yame. Yere be ko inke chugo bedo. Manoko ne. Wow. Nala sonama. Nala sonama min sinda esena nono. Abejanya. Yage tugu mbake. Nala sonama. Si. Ititi chega sura fana ko nyina bojona. Neti galabi. Tanne we galabi. Nalula. Je aga sexo son fitricha. Tiga menola be. Wow. Misirani ni. Menola. Awata meno fana kana. Ala. La kamu ni sabali ni ko amana wala. Na. Burukne. Tan. Sogma. Si, era sila. Ere. Somo. Terus. Si. Edu sulla kon. Awage. Andi ile no sula barai na. Ah. Okay. Era kamu ni landara kala. Chefa. C'est pas. No. Ok, problem tala ni tla c'est pas ni ranna. Iga ta corne be fu dosa. Ka konga dosa ka ordre vru glanga corne be fu to kala. Bon, ira ba don afoko konga gon kay musoma. Vigi po venir fi no so. Tan. D'ailleurs, amti. Daraga turu venir la bi. Min ka da ne ce le wori glanga dama. E bolo ko ce la sigi ni so kon na dorone. O dorone regi. No doron tabi fe ka mu faraka. O bene ko mam fo digiri la rea. Chefani daraga ne be chefani glanga di. Min ka di ko ka yere be bolo to glang. Yono ke. Angoyi. Ngana presse nga ordre vru lama. Sigi gale. Ne rebe ka daraga glawe ne rebe ka. Ijonga do mesa. Salam alaikum. Waalaikum salam Ibrahim.
Alhamdulillah. Imsoni ga dem sonu. Basi poide. Sa. Fama. Akero Ibrahim. Basi kamte. Basi tena. Barayro do. Basi tena. Alhamdulillah. Allah ka sawal manke. Allah ka mun mandi. Amin. Allah ka nyame wala. Allah ka hijigi tugo. Amin. Se. Allah do homi. Amin ya Rabbi. Amin. Se. Akadi. Ntama tola do me ata baraka wala. O mette maka fuli blayla. Ajara ni ko jugo. Kada ki fo. Allah ka sawal manke manke. Allah ki nyina ni so ya Rabbi. Se. Amin ya Rabbi. Nye kibarame kiba muso folo nka signa ibe hakili tu yere la ibe joy joro la je ak mama chade je ko ni kan ke kangen tigi de ni jore ka jo snayati bashi woni bado snayati na makenya de sabula muso sabari kuma famu dunga mona du kuna kam wa kono ngani chekli na doro muso bita fando ngani ya ke ni nyoro kuma ka ken ni nyoro kuma ka dubici kuma ira garzigema Allah sonama no la del game na la sonama inshallah na da na ne ma ko na te chi Allah sona mo wati dabla yara ni ma abe chugo mena ko ni mo la dam ne no ka ci ala fe na tara chugo dola o bina be na la ga je Allah sonama ay magala dam ko ni funa ye wuci yaro wara suno ne la dam ndi mama mabora ni mu isuy mo ne akse ga ci chugo shila nga moy bi yere do isig ñoko ni ma sego maîtriser doron avec bulu baray e ka wolo bam ko ka mo ba mako senge man ibla ko do la ay won tara mu soro nyento do ngambora ka muntu sumbudo nguna la sona ma be kisa ko ala ka nya ka dam halsa se jara kulu bakari folo jara ko ni ay wajiye ga gi be mawyi wulu ko mana mu fo bodike ta to ga ne mu jena na fori mo jara yere jam du mambay na la sona mala ka sababu ma kan se mesela ni meta barara la kele aywa jara ni ala ka kle hera sababu ma chama kan ni se ala ka yara fon ko amina ya rabbi ka hera kinye amina jara awa sendem senu ko ala ka ukambe sunu amana ko ne na ko kata pai ne be ke yere de yini newa o kadiya o kadi o mandi o beye kungodi an sera ino an temena o kan ngera ni ya famia bala ne nana manyini efe ko makata ne demenga so baragla mogo make mala subaga ye kasigine chekun fo ni ya don ka fo ko furu latige ko ni ma fende do nala ya damu no nyonche abeke foti se ko bali ne be se ka mashuka ke echa kan chugudi iya lasu aiwa ne ba nyaje ere ku meseka ni ko bali ne te se furu di e bi bai cheka ala ka dugoro fini ko di baragela ma ama fo ka dabla ma ya ka dugoro fini di baragela ma ka kwali shina o chebata e che shigla dara e te se ko da fo baragela ko da o te doron ko nyina ma yala o muso bari ko ni yo di baragela o baragela ma o bi plasika mani e ke la ko ka je parli pour di muni je ani fon mais te se entretenir i chela aiwa o te no idem ba e de no fia i de na no fie wa e muso koroba na figidi kana ne dogoya de bi dogoya i nyogo mene bu ere kun kan ka tse ka ni ko ni bali parce que ne na kana njigi same eladi kan bakiye kan fakiye sigidala ne bakera ne e ti jo kare kono kebe ni dogoya ibe se ki ba la jo kare kono ki ba dogoya ansera yora de la ke ansera yene mbunya mbibu ni ndo ngambiri o meme kuma kele fie inyebe masumaleni na ibole bi sakoni dungo ko la neni matikele ndai wa ma inyeba sumale ne digile ni do aka ni mai so jie dungudo iya klite muna be boala i digine boaka ne ta boaka ni ki digine boaka ka boaka parce que te ka sigilawo aba che ka sigidila aba ta ko dabadari ma wa feneke e ka kuma chama ba intante ni bolo ne periselindo ayo ta ka to turande tai na figi musokoro ba jahili kibi den ta koko sigine chekun abe vo da ko na mine ferelina
Nera ni torola walle ni bene bare noy nera ni misa kolongo na bisa nera ga paragara kana franca Merci beaucoup. Ah, on se signale. Moi, je sais. Tiens. Emma? Emma? Naam. Jamwe. Mama la jogori, era tu bitata ya. Oh. Ni ya le wa na, mbele mbele. Emma, ko be ke na ila ma. Mo wala dum te am ni am ci do ni. Aba on bo ya. Am ji bana na. Ah. Am ji duma fan fan wa ba fa na fan fan. Iba ini. N'i y'a ye i t'a dɔn min kɛra i to diɲɛ malakisɛ tuma ye bi ne tun tɛ nin wele ten i bɛ hakɛ to k'a daminɛ bi fo ka taa fɔ min kɛra hali n'i bɛ ka te de wuli i cɛ ye kana sɔn ka sɛbɛnni kɛ k'a sɔrɔ i ɲɛ tɛ i ka te la fo k'a fɔ i y'a solo ka sibolo k'a la ka n'a da u b'a fɔ ko kɔɲɔmuso kelen dɔrɔn cɛ dɔrɔn t'a lajɛ i bɛ kuma in kɔrɔ dɔn i laɲiniba n'i y'i labila a b'i ta ka taa n'i ye
min b'an bolo k'a fɔ i ye o ye nin ye i jalakitɛ nin na mun na ka da don min kan fo ka na se bi ma an ma deli ka i ka suman da nɛn kan ko an ye degun sɔrɔ a la ni nin sɔrɔla a la an b'a bila fini min kɔnɔ n'o tɛ ne tun b'a fɔ jara ye e yɛrɛ de ye nin kɛ nka n bɛ fɛn min ɲini i fɛ fo ka taa fɔ bɔgɔ donna i tulo la don min na ka n'i ka daga sigi i kɔ i ka daga ma Am de dumuni de bɔ man kɛ restaurant na. Ina restaurant ɲuman na se ka ɲɛnama sɔrɔ restaurant ɲuman na. Restaurant da bɛ yen nɔ. An t'ale wele pour que o se ka na dumuni bɛɛ a bɛ sinon o fɛnɛ nalen sa o tɛ se ka to ten tɔ dɛ ka sɔrɔ ma dumuni kɛ. Ko ni yafara ma dɛ. O bɛ yafa ne yɛrɛ de ma. E ka da a faamuna ne y'a faamuya min bɛ la ani restaurant daji wele olu bɛ na dumuni dɔ d'a ma a ka kɛ. Madu na ni dugujɛ in kana minɛ a dɔn taw tun na o de la a bɛ fɔ musolakaw ye n'i ka daga sigi to i ka daga kɔnɔ an tɛ se ka kuma n'an bɛ dɔ gasi. Bon bɛɛ b'a dɔn fɛn min kɛra hali n'a ma kɛ an ɲɛna i yɛrɛ b'a imaginer fɛn min kɛra. Ayi bi m'an bila ka a ka dumuni dun. Ayi ma deli ka erreur yɛrɛ kɛ dumuni ko la. Nka ni nin kɛra an b'a fɔ cogo di. Ayi an kana girin ka kuma ten est ce que ale yɛrɛ bolo ma ko ani kan. Parce que n tɛ siɲɛ fɔlɔ ye ka maga dumuni min san fɛn dɔ bɛ nin ko in kɔrɔ a mana to tan n'a tolila a kasa bɛ bɔ. N'a tun b'a ka daga kɔnɔ ni tun bɛ kɛ o n'i ka daga sigi ka n'o ko b'i ka daga la. Restaurant da di awɔ.